mun ka teliya ka na yɛrɛ nɔfɛ kɛ e tɛ ka ne wele wele a ne y'i wele kɛ e bɛ ka appel ta de mamita ne tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne tun taara asile ne yɛrɛ wulila dɔrɔn ne ko dɔrɔn ka taa yan nɔ ne kan ka tila ka taa baarayɔrɔ la mais retard ba de la ci jumɛn de bɛ yen nɔ i wele ne y'i appel baden fo k'an jate ci jumɛn bɛ yen wa kare kɔni b'a dɔn ni ne ye wele n tɛ k'a kɔ tigɛ kɛ i b'a dɔn ko gɛlɛn de don o de la ne wulila ka na o ordonnance mamita ordonnance ko kɔni tɛ kɔrɔlen tɛ ordonnance wari ci ma i ni joli 5,000 dɔrɔn wa duuru dɔrɔn ne bɛ k'e wele i bɛ ka appel ta dɛ mamita ni ne ma appel ta kɔni ne kɛ appel caman e yɛrɛ bɔ ne bɛ tila k'i rappel mais tellement que ne yɛrɛ fɛngɛ ne yɛrɛ kunkolo kun na ne bolitɔ de filɛ nin ka taa yen n ɲinɛna n ka veste ni n ka saki yɛrɛ bɛɛ bɔ ne yɛrɛ kun kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la ne ka heure bɛɛ tɛmɛna rendez-vous heure tɛmɛna ne k'i wele i tɛ ka appel ta a fɔ n ɲɛna dɔrɔn ou i ka message ci ma k'i bɛ dɔgɔtɔrɔso la ok ça n y'a faamu n jo t'a la docteur kun kan ka den lajɛ bi yɛrɛ a filɛ nin heure tɛmɛna ne b'a dɔn ni fɛn dɔ bɛ den na mamita bini e b'o don jumɛn a bila don jumɛn na tile filanan dɔrɔn sa o tɛ foyi kɛ den na e t'a dɔn ko o ma ɲi nɔ ni rendez-vous dir'i ma don min i bɛ t'o don fɔnɔ nɛmɛ la fɔnɔ ka nɛmɛ hali sɔgɔmada n kun bɛ ɲini ka na sa fo ne tun bɛ ka jeli fɔnɔ ka joli fɔnɔ mamita kɔnɔmaya fɔnɔ fana bɛ joli fɔnɔ a b'a fɔnɔ kɛ n ma sɛgɛn kojugu mais docteur ko problème foyi wɛrɛ kɔni tɛ yen sinon joli problème bɛ yen nɔ mais ne y'a ɲɛfɔ docteur ɲɛna n ko n bɛ ka fɔnɔ docteur ko ne k'an teliya ka taa a bon n'o don kɔni il faut k'an ka rendez-vous dɔ ɲini n'a ye jagosa la fo sini ne tɛna se ka taa bi fanga foyi tɛ ne la bilen ordonnance wari di dɛ Aduh, kemana mbak sampai aja? Ayah tu ni rega esensi tu lah mamita. Bukan dulu semua ada jodoh nane nak tak barang orang la bibar aja. Okay, abu kan tu furala. Angkat tangi belah farmasi lain siang. Go. Ega lewe. Wale. Atau ni belah siang lewe. Ay, so ini saya mau era bukan ni wili. Mais e bɛna taa fɔ allo n bɛna taa minɛ sisan nɔ awɔ ni ne bɔra ne bɛ sɔn ka taa pharmacie la e ko mun ma k'i bɛna taa pharmacie la wa n'a fɔ mun ma ɲɛna kɛ mun b'a kalama mɔgɔ t'a kalama dɛ mais a ye papier ye ne bolo ne ko fɛngɛ n ko ne kan ka taa n ka fɛngɛ traitement infection pikiri ni fɛngɛw de san ne y'a fɔ a ɲɛna ko infection jugumanba de bɛ ne la mamita mɔgɔ b'o nkalon sugu da a yɛrɛ la e tɛ se ka bana wɛrɛ fɔ a kɔnɔdimi ni fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ kunkolodimi bɛ yen nɔ kɔnɔdimi ne k'a fɔ mama ye ko ne kɔnɔ bɛ ka kunkolodimi tɛ yan kunkolodimi ni ordonnance a b'a fɔ paracetamol bɛ yen an ka taa sa ne k'i bila n'i bila yen yɔrɔ la dɔrɔn ka tɛmɛ parce que ayi a ka ɲi nɔ sa kara docteur yɛrɛ ko ne ka moto sanfɛ sigili écouter dɔɔnin walayi a sera o yɔrɔ la kɔli dayɛlɛ de bɛ ne la kɔli dayɛlɛ de bɛ ne la ok n y'a mɛn o la ne yɛrɛ bɛ segin ka taa ne bɛ segin siɲɛ kelen ka taa n labɛn a bi ko fo ka ɲinɛ n ka veste ko n'i ma girin dɔɔnin la a ma ɲi dɛ i ko ne tɛ t'i bila ko docteur ko k'i ka moto kan sigili éviter ok i bɛ n wele n'a kɛra cogoya min na y'a mɛn bye bye n'a bɛ kara kɔnɔ k'e ka danga ɲɔgɔnna de bɛ ne kɔ i ma foyi y'a la taa n ka 5,000 kɛ n mago ye sisan docteur fana ma se k'o dɔ fara o kan fo 5,000 ni cɛ in tɛ mɔnɛ bɔ Wadu ti awe. Problem dan ni sọ̀rọ̀ mi ni sisan.
Non, mais j'ai bien pour ton boulot, mais il n'y a pas de bis. Non, mais il est. Dale dia. Apa ka sandu baru. Isi gele no muna. Na mu ge yara de makono. Okay, nangata. Angata. Angata ka basango. Kayela. Ijo. Gile. Nafe. Oh, yele. Isi na. Vuli. Ni. Udah. Yele. De quoi mire? Ijo. Ale. Yele. Udah saat jigi. Nita. Yele. Ini aku. Oh. Mine. Bable wani iga ci wani ha na ma yana bable ko bi bolo da bable hera na labi sabe kadang kata bable soro ire he jigi Alega suya. Oh. Ya ce kai ne. Apa? Bable dia gue. Ah, bisa kata bahasa Ando bilang. Gue apa mobil konori. Jangan mobil kenal. Di kau bukan kono kuasa. Imana wuli ni fero ratenya nabo. Bable nu tiare. Amma bable tarami. Moli bi are tia. Nangata ri. Tenera tarane ben fuga. Esi ni tan mila. Ko era ko wana kono ko. Etalo fefe ne blan. Te mol bala re buli gele. Jigi ibibi isina awo yere
Ternima babli la sirane. Kata mumi. Boisson. Ha ni ko yebi. Jigi. Amasile. Jigi sa. Ansira. Amasile. Na sere kili ngata. Amasi. Amtami. Biye dojme. Biye araba shi ne juma shi amita me na ngata e gasu. Jigi sa. Ne te jigi. Ya ne ai ne te se apli. Eh. Ibla mo dobula. Oh, abuli. Angata sa. Ibibi. Amase. Wana tara. Awo. Oh, nangata. Ayu. Ema ka ngata. Angata meri kono. Enyo ko chini man nete take toure. Men ko Ni ne kele idon ni ne. Angata. Na. Ay, nete se amble. Amtami. Angata e kasu. Ah, tsara ne fene baraire. O me telefone mu ne benela. Ne ma fonti pesa. Nanga sigano. Ay nete sigi. Ametari. Ni te ga soya. Yantene kasu. Amansi amboro nan kalam tanafi. Jota le na tellement de ngule ga ma amata ni ko e don na bi son un problème fu sama da parce que ni don ale tra gardien bo fu dala no mata ku sima Bunara ma do te miri de. Ebe so nga shiya. Wane te shiya bi. Ijo maga wuli. E karade gui. Allô? Ouais, grand frère, ça va? Amegata. Korbas lila ma et voilà ne me mais la bureau là quoi. J'aimerais que Akadi me faire comme il fait quoi. Ok, nya fam menali. Awa mena sang. Ah mais une proposition de Bambara qui y a pas de souci. Et c'est un assistant parce que maintenant boss on quoi. Calme. OK. Tarangan itu. Jadi tarangan itu. Na jara mi ta to. Wale ne be sigi ga ni ba wono. Di chegele ta di cheje mai ne be furu ma bunda. Oui, André? Mandule. Ne ko patron la.
Patron, on devra bien ici, qui l'a n'a pas dit. Oui. Patron, Ah. Ok, attaquez là. Ok, maintenant, vas-y, maintenant allez. Hey, petit frère. Ouais. Bonjour. Ça va bien? Averi. Korbashi. Ici, gars. Ici, gars. Comme tu veux. Agra qu'il est frère. Ok, jara. En fait, ni où il est. Documentaire. Au don, il est activité sur ni où le marela. Ya famille. Parce que tiens là, ma famille. Itara fukata ke eni gardien meta se nyoma ebe kulila jene a chema ya famia na fura yere chorba to ebe o konni la muso no fe ebe ta kona su do ke je crois que o lup matemana e pourtant ni agili bala wakati ndo la ne kunye wele kana nye ni kuma fi ngi mago jene go be chori e ko ma ki nyina na ko ga ko bana ki e temana ni ga ko waro yi na nere ki mango o hali na nyuma mais o don tien la yemi ke abalana ya famia abalana de ngo bongo mi wele fo ki nga kangar dai parce que vu que ni e mtarasa ni garden na senyo ni banane na boala o lu be ko wara est-ce que ne de la ko gele bolo non mais ek mi se ga nyini nga kuma ne fe autrement era kon ma do ni jene be ne fe no koni e ba don ni jene be ne fe da fe na kuma meni jene be na bita jene ne fe jene ta kuma don ere ya famia donc ibitani musukuni dononi mais mi nyinga akwere bitugudi e fega munike oui amama ngone kara asine buga la yin da yin tuwo la yin tuwo kala sila nya furi so era to buga ke bulu da bal buga furi petit frère no rifi na musuga chan jamana ngono ikai iye nyabal yi kamale nyana mai ni muna ibiti yere la lafu jene no fe fu ibita kuke kumi yere te ika kabila la sa nunu ko nche mai ibe kan famia anini ga solution ni ibse ga je deni wato yamla ni muso ko nti fe o ti fere yere ba ga santé we jogori ouais shara au sara alhamdulillah shara abuga se abuga frosa adama bon frasana do bora frasana polo moto ma te sa Allah fiara sana do kusugo unyana kuju maro ni kuma dobo wa duru dina e ba bana butina no ba de wala no wage ka bampeo en fait projet robe molo ni ibule ku wala fana ya fama na fa projet su bi bon me ga ko sigi singa folo me ngomi i suda kwa ya fama j'espère que ni o ko se daga nyana bo tellement ni yere taro ou dore taro agili batala ntate dore taro wala do no tigera ko na fanyo amano parce que yoro tellement ni sisana ma yere warte ga surala jama chara ebuga jama chara warte ga soro mais projet robe molo ni ala sonama ikana joro mi kundola yame mi kundola mais ngon mi kuma laba mi fie fara denina ya famia deni yega to un peu il se ga diago chugo idije wo chugo ga se ga diago so ni deni abi dambe boy lare abi bla ko ke bal ke chamana barsa ya dam ne ga baare ya famia
i hakili to i yɛrɛ la i ka nin diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ n'i bɛ to ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min to k'i bilasira adamadenya na a bi mɔgɔ lafiya c'est à dire a ka ɲi hali mɔgɔ yɛrɛ kunkolo ma o ye tiɲɛ bon nin na ne taara sisan ne kan ka hakilina mun ta donc ni hakili ye n bila yɔrɔ min n bɛ na n'o kuma halisa baasi t'a la non i ye muso ɲuman ye dɛ n'u b'i fɛ non n'u b'i fɛ u ɲɔgɔn te muso b'i fɛ a ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen mais n'a t'i fɛ a ɲɔgɔn mɔgɔ jugu tɛ yen k'a sɔrɔ a bɛɛ y'o muso kelen i y'a faamu i hakili to o yɔrɔ la jeune frère n k'i wele o de la i ka baara la on est ensemble dɔgɔnɔ Non. Anna n'est pas là jusqu'à présent. Non, elle n'est pas encore arrivée. Après 2 jours de congé d'état. Ah. Ok, vas-y. Nani, dossier donne, s'il te plaît. Mais vous avez livraison qui est comment? Livraison. Mon voilà dans notre. Voilà dans notre. Moi, si c'est vous dans nous. Voilà. A jɛnɛ fana wele jɛnɛ k'an sɔrɔ so. Allô Jɛnɛ, ça va? Comme tu veux. Voilà, en fait, mon gars là sur quoi? Non, la reine. On est barré là, mais t'as sur ça. Ça me gagne. Ok. Calme son. Il faut que Jɛnɛ ka taa ni Jɛnɛ ka vocal ko kuma kɛ. Sinon a man ɲi. Voilà. Voilà. Mɔgɔ min ka document filɛ nin ye, i bɛ jija ka wuli feere di a ma. A fɔ gardien ka moto labɔ dɛ, n bɛ taa so. Taa ci dɔ la. San bɛ ka na bɔ. Awɔ, n bɛ n débrouiller ka taa, n bɛna taa ci urgent dɔ la quoi. Ko san bɛ hali ni bɛ ci urgent na, ko san bɛ ɲigin dɛ. Ayi non, c'est pas grave. Vas-y, n bɛ taa so fɔlɔ de. K'a ka moto labɔ. O la livraison bɛ se ka kɛ san la. Awɔ, taa n'a ye wula fɛ dɔrɔn. C'est bon. Non, n ka docteur wele dɛ. Parce que mɔgɔ min t'a bɛ ka nin ko in ɲagami cogoya min na. Allô, mon docteur. Yad, ça va bien? Comme tu veux. Ah ok, on a kɔnɔmaya ko min f'i ye. C'est ça. Ah bon, a ko bɛ sira dɔ kan. Et l'autre jour yɛrɛ n y'a wele ka na n ko fo an ka docteur falen pour que e bɛ se k'a lajɛ cogoya min na n ye ko bɛɛ kɛ a tɛ ka sɔn k'a ka docteur. Ne yɛrɛ kɔni docteur ne kɔnɔna fililen bɛɛ don nin ko in na.
Ah, tiens, nama docteur Ferro Diamane, parce que un docteur qui n'est pas docteur qui a fait l'autre jour. Au cours de ma routine, la qu'on a avancé, d'une position quand fait bon, n'est pas si fouille. Docteur a cadené de qu'on a la java. Yat. Bon, à tes sauf en ama. Solution au bibola. Ah, docteur, son n'est pas qu'on a calo qu'on entend sama guerre ça, on a la jamie mais non chien. Oh, un problème là. Mais ni sera so mi wele. Ba c'était. Ah, ça me gagne à yere. On a ta chi urgent là, on a beau bureau là ça. Ok, merci. On fait comme ça, Yat. Merci beaucoup. Ok, merci. Donc, à la prochaine. Quand on a fait un livre, merci. Voilà, pareil. Tellement de gars d'un autre, bien maintenant sur elle. Pensant par là. Aïe. On l'a ta, on shoot là, on l'a ta là, il y a eu là. Dari faut il n'a qu'un foflo. Ah mon ami. Mon ami, yann est baradi. Il vient n'a qu'un feuille sur le cadeau. Et puis barafone de nyana. Ah oh? Il y a patron ne wulu kunigana, nebe na orikama, nebe ne rikama. Nega patron ne guéri kana. Otenega patron, il panga yere gade. Il te doit. E ga chenu kuntani na odo tellement tigi anana ifo ambega nyaka saye hey kana fone ga chenu kuntani iga chenu kuntani bi iga chenu kuntani sini nuka de mana kan fole kulo bena ne dama mu yage de ga mana mogo de betoma kamana mana mogo segere ere na ne sore awo butango itna nga chine finyana ichi mfanyo ngata neo ga patorone kama yukulo bene ga kumala yukulo bene ga kumala ga patorone ne wole ne nanu de kama denu me ga ni jore dala ga de doga mana kana yukulo bena denu ni ta fenga kabago dai ka doro je joro la ne de kuite du ya abeja ne de bedu wa bi de ne de kuite du awo me a fu itala afle wala fu itala fu kelendala wala chena ni akoro duwa do e karaga dale kardo ate goy karare ne wele goy puta ko ne nanu de kamare aha karama fone ke ni enana kika do iba wele wali kele iben kono ya me la sanfe ma wele kana dim ni mi arrange bi inyana taw flala sino e gonte do e ga tawule aha ko me go kwa wa ndone ko ali kani kungulo do ngada fe ni kungulo do me kaba ko daiga anne kungulo do me kaba ko daika kumari bana barakela jamali ma yele tay ah barakela jamali na jon jola barakela ka ni patro te nyoy ah karawuli gana e ma febe tawuli gana tawuli ah wa ibe ma ke don de on ne ma ke don non e na ni ma ke don non ni patron te nyoy ibe tani yere di awo akaso ata yandi tay de Koko. Oui. Bagala tellement de ga den megala. Jenea. Ok, kakana nere da wuli. Kakana. Ana to ko kuma mbire. Na yo na yo kamar dai. Ngame. Oh, ki gado.
e ti se k'o fɔ ne ɲɛna e ye mɔgɔlankolon de ye ɲɛ bɛ awɔ ni jama kana kala ko ne ci fɔ patron ɲɛna i tɛ don dɛ e ka patron walayi bilahi Butama n'i y'i bolo da ne ka don o don i b'i bolo ɲimi f'a kala Butama ne tigɛ i tɛ bɔ ne yɛrɛ mun de kɛra ne d'a f'i ɲɛna yan ne bara de ok patron ye ci fɔ ne ɲɛna ka na f'i ɲɛna de e ka bɔ ne sa e ka bɔ ne yɛrɛ i tɛ bɔ ɲɛ ne y'a f'i ye i bɛ taa dɔɔni n'i y'a girin dɔrɔn a bɛɛ ni fani ba jɛ i tɛ don yan ma ye jɔn ye ka jamaw ka so ka na jama fɛ yan e ka bɔ ne yan i ni sen nɔgɔlen kana taa n ka karo nɔgɔ ye dɛ o foyi tɛ se ma e bɛ juru ci ne de la kana taa n ka karo ka wolo dɛ i ni sen wele i b'a fɔ n t'a si dɔn sen patron ka n denni kun ta ni jamalen wala n'a ne ma ne bɛ n ci ka faga tile kelen walayi fɛn mun ne de bɛ na o de ye telimantigi nin ye quoi ni nin sera ka na diɲɛ don o don nin tɛ nin faga yan patron ka jigin ko bɛn nkalon. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega bɔ k'a fɔ an ɲɛna aw ka série kuma bɛɛ aw bɛ série min kɔnɔ n'o ye Djanfa ye a bɛ bila mardi o mardi an ka chaîne YouTube sanfɛ n'o ye Kara Design officiel ye aw kana ɲinɛ dɛ aw abonné aw ka cloche activé barisa n'i ye cloche activé ni vidéo bilala dɔrɔn a bɛ se e fɔlɔ de kunna o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka numéro de téléphone bila parce que bɛɛ bɛ film lajɛ ni hakilinata de ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ fɛ ka conseil d'a ma o bɛ fɛ ka ladilikan d'a ma min bɛ fɛ k'i hakilinata fɔ numéro de téléphone in filɛ nin ye an bɛ sɔrɔ la a bɛ weleli k'a la o tɛmɛnen fana kɔfɛ minnu bɛ fɛ u ka produit publicité kɛ an k'u ka produit sponsorisé i n'a fɔ par exemple boutique b'i bolo minɛn b'i bolo i bɛ fɛ an ka don an ka vidéo la y a pas de souci donc i bɛ weleli kɛ nin numéro in na numéro min yɛrɛ filɛ nin ye duguma nin y'an ka numéro principal ye donc a bɛ se ka weleli kɛ o numéro sanfɛ.